amena don anga sujet kono. C'est-à-dire terroristes ou féminisme ka tagali la le 31 décembre. Ministre to clé ça va de 28, 29, 30, 31. La ministre a 3 jours pour que kataka bon mali la. Il va doit ça minan be malabe. Aka minan be malabe mais ato. C'est-à-dire minan do ou be gene ku ka minan flikena ma kwa. Ou be gen ku ka minan flikena ma ministre malabe. Est-ce ya fam? Amena andado ola. Otemele wa amena andado sujet mina. Bolmo Mali armée ou beka drone utilisé. Mali armée ou beka drone utilisé. Les drones armés de missiles. Bi Mali beka ken numéro 1. Drone kola, drone utilisation. Farafina. Bolmo anga drone ye frappe chirurgicale ke. Ko terrorisme ka te dabla galondo asimene shogale klete billahi abe dabla. Terrorisme, quand tu es dabla, manamana kando, soit abat dabla ou bien on n'ingene dembe wologa boy. Dronu menaka fanfela la, anga dronu nye bi abena son malika armée de l'air, anga dronu ye frappe chirurgicale doke. Terrorisme ta kalama o sigilentena e menaka yamfana. Ah mbalmo akabula kalima amena ndadola. O temele. Balmo ayeto en ligne, ayeto en ligne. Docteur Shogel Kokala Maïga sort de son silence. Shogel Mana en Algérie tchelala. Balmo aye monebo kuma foyen bi kita kenega. Parce que kabri Shogel nana akalaka yeko warmi me blage fo konti kono. Koka réseau la se Mali fantan nanim bela. Au keneka ay Algérie ka dosi dama o kenaka balmo akmana o kenaka balmo shogele gundo foanye abna don ko ja autorité munu be parala angana yogo nege iba uga bara be katan yogo kwa ka damne CNT la ka se service de renseignement bi shogele kumana Malik Jawka abeka para minke Shogel kumana morwo koneka mbolmo ja morwo kone be barala pa ja mega ni fempa fenfeke ni exploit pas fenfeke francika janfo bolmo ja morwo kone jole ne tout la no colonel morwo kone ambe gardez-vous la Sadio Camara kone yoro kuma to la o kono kuma c'est-à-dire Shogel les qualités do foin asimi era la ani srasula balma malien kumani qualité mais on tene qualité do on tene qualité bedon ou la quoi balma il y a de l'espoir il y a de l'espoir jikisigi be il y a de l'espoir donc na be fene ka baraka nyane bolo ne fene ma fo yini au fait ay vidéo à partager le temps que nga kla ndeme ba foli la ay vidéo partager aka kerbla ay partager augmenter ka partager augmenter ka te assura pour le meilleur thé au Mali aya consommer aka minga galombonda te ta sans fait c'est implanté dans 17 pays au temale ay partager continuer ka anga shérif ka fo chaque shérif tiami aidra kabako frati ala shérif ka so kabako fura la fura mununa ka bana badema tension diabète furu dimi rendimi kodimi shérif ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10. Donc en même temps, ala tiami son kabako frawere la tourni na beka boni o fray na beka kabako ge. Mo munu nyeb ko dimi, mo munu nu nyeji be bo, mo munu nuti yeli ke kosobe kanya. Balmo fraba bulu ni nye kwala. Balmo ala ta ko fani ala sona ika yeli abe améliorer, ika nyeji bo be doya. Al ni te se ka bara kun ke ni verte, iba e ka fo vraiment ali ka faire do abe dia irede. Donc balmo c'est impeccable ani frawere ba bulu mimbe dimi ani douleur ka olu la calmer ni mo munu mo be na be wolel ke 75 64 10 10. Donc al ça est partagé ka o temele anga kutubu na nga wali fo shegu la sanakane belebele abe se ko ateta ate mo chi ko na gelara maliko la wuli be ke ka asagere na fo ame shegu sogore fo ka mugadam kamara fo ka shegu fitini fo
ka mouvement cɛ ka baara fo Cheikh Ahmed Tidiane Tera a ka mouvement belebeleba y'a fɔlen don ka Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Seku Dawuda Kanjalo fo yan fo Tubakura Morikɛ ka kuma man ca ni mɔgɔ minnu mɔgɔ b'a la an b'a ka numéro di u ma donc a ye partage kɛ san bɛna don vidéo kɔnɔna la san est-ce que vous voyez balimaw nous sommes maintenant à 3 jours du départ de la MINUSMA tile 3 MINUSMA ka kan ka minɛn cɛ o tile 3 kɔnɔ halisa MINUSMA ma se ka tila k'a ka minɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tile 3 kɔnɔ halisa MINUSMA ma se ka tila k'a ka valise bɛɛ ranger balimaw o de siratigɛ la a b'a dɔn le 31 décembre an kɔni bɛ min dɔn ni MINUSMA ma se k'a ka kan waraka an b'a ka kan bɔgɔti k'a di MINUSMA ma ka bɔ Mali kɔnɔ ou bien n'u taar'u ka jamana la an b'u ka kan bɔgɔti k'u ka kan fili ka t'u ka jamana kɔnɔna la balimaw le 31 o y'an ka délai ye foyi tɛ fara le 31 décembre kan an tɛ fɛ ka ONU a tigɛ à partir du 31 décembre 31 décembre minuit ONU tuni man kan ka ye la 31 décembre minuit MINUSMA ka mobili man kan ka ye circuler la tuguni 31 décembre minuit balimaw hali n'a bɛ dumuni feere MINUSMA ma a ka mɔgɔw a dumuni feere jɔ u ka ko bɛɛ de banna an ka jamana kɔnɔna la o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka terrorisiw de su k'o bila an na u bɛ ka terrorisiw de bila k'a ye Mali déstabiliser il faut que yanni 31 ka se Mali ka bi a ye attaques multiplier a y'aw fari foni u bɛ ka Yadagali ninnu bila ka bagabaga kɛ ka Amadu Kufa ninnu bila ka bagabaga kɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ 31 décembre an kana kɛ nɔgɔya kɔnɔ MINUSMA ko jagoya ko fo MINUSMA jɔda ka ye a ka dɔn ko MINUSMA bɛ baara la o de siratigɛ la balimaw kɔnɔdenni cɛjugu dɔ bɛ Mali bolo balimaw kɔnɔdenni cɛjugu man ɲi a baarakɛnɔ man ɲi kɔnɔ min n'a bɛ fagali kɛ a ti ye kɔnɔ sogontan don mais a fagali kɛ nɔ a tiɲɛni kɛ nɔ kɔnɔ ye kɔnɔ fitinin mais a tiɲɛni kɛ nɔ a bɛ dingɛba yɛrɛ c'est-à-dire a bɛ dingɛba a b'o sen quoi a tiɲɛni kɛ nɔ sen fɛ o de siratigɛ la terrorisiw kun ye regroupement wɛrɛ daminɛ nin wagati n balimaw vidéo ka di y'a partager l'armée du Mali a beaucoup investi dans l'acquisition des drones Mali armée tigi dara drone kan Mali armée a misera drone kan kojugu pour que ka Mali dɛmɛ ka Mali territoire fantan naani bɛɛ lakana o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ ani a tɔgɔ Turquie ye partenariat belebeleba dɔ kɛ balimaw an b'a ye Turkiw u ka société Bayraktar a PDG a bɔra Assimi Goïta fɛ balimaw Mali kun ye commande min kɛ san kelen kɔnɔ balimaw o jija commande ka exécuter kalo 6 kɔnɔna la balimaw o ye danaya de donc l'acquisition des drones au sein de l'armée malienne est en train de se multiplier a particularité mun ye drone kelen bɛ baara min kɛ a bɛ bataillon kuturu ka baara de kɛ drone kelen a bɛ bataillon kuturu ka baara de kɛ a bɛ surveillance kɛ a bɛ contrôle kɛ a bɛ renseignement kɛ a bɛ tila ka appui fait kɛ bi Mali la drone min b'an bolo a ka ca drone den 50 ye balimaw mais halisa Assimi ninnu bɛ ka continuer ka drone san donc o de siratigɛ la à 50 km de Menaka Bazoum ka Menaka Bazoum min kun bɛ k'a yira ko Menaka bɛ bin diɲɛ don o don Bazoum bɛ délai dɔ fɔ ko Menaka bɛ bin donc Mali armée an ka drones de filɛ ka terrorisiw repérer à 50 km de Menaka balimaw o b'u k'u fara ɲɔgɔn kan a b'a kalama o bɛ mobili faga de ka mobili pousser pour que a mankan drone kana repérer o bɛ ka mobili faga ka mobili pousser ou bien o bɛ taa mobili dɔw dogo tu kɔnɔna la o bɛ taa mobili dogo yiri kɛrɛfɛla la o RTM ye image bɔ o bɛ ka taa mobili dogo yiri kɛrɛfɛ o bɛ taa mobili dogo gabakurunbaw kɛrɛfɛ o bɛ taa dogo kuluwow kɛrɛfɛ balimaw ja pilote sigilen a ka cabine kɔnɔ a ka manette b'a bolo i n'a fɔ jeu d'enfant balimaw ja sigilen ɲɛ bɛ nin bɛɛ la n ko RTM ye image bɔ i b'a ye drone u ye frappe 3 ɲɔgɔn de kɛ a frappe la u y'a to gawaw ka fara ɲɔgɔn kan u k'u rassembler u nana yiri kɔrɔla la u bolo ko yiri kɔrɔ k'u tɛ ye caméra infrarouge min bɛ drone na n balimaw hali ni ye moteur faga chaleur thermique
moteur fagatola kala mi me moteur la iba kala makaba chaleur thermique aba capter na ya capter na missile guidé ka missile nyeshama chaleur mi me moteur chaleur de mobile fagale moteur chaleur aba do ko missile be moteur chaleur de yini kana mobile su yoro je chogotola missile mana fli manœuvrabilité be missile la ibe missile fli ka kla ka télécommander tuguni ni missile trajectoire na be ka ta kere ka no mi je ba pousser kana kere doinga il se ko beke une fois le missile tiré tembalmo Mali ka kele évoluera Mali c'est Mali be ga dans l'ère du numérique. Le Mali est en train de se projeter dans la guerre du futur. Amega projeter future guerre de Konala, guerre munu menale. Donc on est stratégie là. Mobili a doulé mais mobili chaman doulé mais iri tout koro. Drone na anale ou klota mangana drone a transponder ou yafra parce que nous ma transponder fera Algérie ka radar ou beseka drone capter ka for terrorisme. Donc il y a transponder fera il va y avoir avec plus de 2000 mètres d'altitude terroriste ou ta kalama mobili tourou nyon o jolé mais iri tout bas d'okoro. Mpalmo il va y avoir un missile chirurgical d'or ou grina couteau comme missile calculé comme missile fli mobili tourou mime ana occupant balmo nga nana susoku balmo il va kalama mobili petera de kachiki mobili fait comme a ben petera kachiki wani aramadon boltolai iman aramadon boltolai ite dala e comme terroriste ou boltolade balmo nini doye baroke e akoko ni drone et terroriste nous frappé qui kanu kuleka me ku kuleka ku be kuleke a yorola ni ma fara ka kuleka me iklo la fabe songa doila ku c'est ou jatike woju ja e che nous me sera avion nous ye kuni avion nous frappé ou satola bi kule minge ou be ou boltola ou sirantola ku be la hauta kuleke au ni ne enclo ti se ka da akule la o de la mbalmo Mali armée bi ay mona buana ay o mo duru faga ay o véhicule duru ay détruit sur place e ba ka fo ay véhicule wara repéré lu bolla ka minge ka tout ka mobile de ko gabakurumba o kere fa ni kuluwo ani kuluju dala ko ni missile filila ko missile ti se ka gabakurum ka o transpercer ka mobile soro balma ou dabal nana ba missile mi même Mali bolo c'est des missiles de 250 kg. Un missile ou tara mobile de Gabakuru, Farag Djugorlala. Il va piloter un missile chargé, drone na, ka cible repéré, Gabakuru Djugoro, Nako, Wadadao, Balmo Iba, Kalama Gabakuru Nyonyonade, Akereko Gabakuru Mute, missile est fara perenga, Klakana mobile nous paie halaki. Missile est fara perenga, mobile halaki. Ka Kuruju Korla ou ka Olu taye, terrorisme nous met. Ka ou befra ore la Sadio Kamara ka nga fopi Sadio Kamara ka nga fo le général de l'armée de l'air Nima Filijonal Alou Boy Jara palmo wa ka nga fo ibaro drone nunu chama salin oye ale ka visionner na les vision minke aba vision proposé Sadio Kamara Sadio ba a vision aba moyen ni kata kelege mina yini kana duma donc balmo bi amega missile nge drone ga Abanga problème d'effectif ko aba comblé parce que bi anga effectif mancha aketo le temps anga effectif sugu do soro niveau dollar drone joda babe che keme duruga bara drone keleme odeke a kelem se ka 24 heures ab surveillance ke a kele 24 heures sur 24 heures ab surveillance ke bolmo ibaye terrorisme ko e jamfa bami labe mobile min détruire da ka mobile moyen terrorisme sara aga cha terrorisme bi woroye Balmo, Olu sera sur place. Aïe Mali armée fo armée be dola. Balmo un avion nous ou mai. Un avion nous tient non. Il n'y a Canada ka eka. C'est-à-dire ni un avion y kongo konna de laibado eche. I tobe so ibado ko keleke minambe ambulo. Ibado ko asimie chebagoro ibado ko shogeli ilabe. Et si afam. Donc Balmo au kerabi. Amena don un sujet flanana. Aya a partager. Un sujet flana. Balmo, Shogel Kumana. Akmana Malini, Algérie, Tchela, Akmana. Balmo, Aba donc a fait Bishogel Kakma a une révélation que kita.
a révélation balmo angana yogonege kabakodo a tout en to kun sonné anga armée en to kun sonné nous les 5 colonels mais a tout do farala anga danganiaka ko les 5 colonels saraka tala plus choqué le olu de seka Mali mbonola et si afam choqué ya ira ko Mali esra minta asra indore tere kanga armée laben ka jugu bunte ka Mali armée laben ka jugu bunte ore stratégie là gouvernement a ka budget famba consacré ka fara ko nga dum sakala ka di anga finitiguma ko ka Mali territoire ka alakana ore stratégie la mbolmo ako ko Mali service ko janfa kun la benen do Mali kama itise ka dala ko Mali service de renseignement à 3 reprises ko Mali service de renseignement Kouye barake Malia a teseka lakali morbo kone naka tedo kouye barake Malia a teseka lakali balmo comme ministre kume janfa la ministre kume ka terroriste deme sugu do takanye kanga service de renseignement ja asigile me ka chatemne avec information frayonga ministre kume ko ja Mali service de renseignement morbo kone nale kouye ministre sur de pas à pas ka tout tegada dalu mintechi ko ministre ka be janfa la ministre de ka arme di terrorisme Shogel ko comme Mali service de renseignement bora kalama ministre e tagali baminge ka bo Kidal ki telia oni armée malienne kum benaka ko dona duguseje obeta obe kankle di armée malienne ma ko ministre bulla ka fokale srana ko terroriste kana na ale attaquer kale be kambla jona ko terroriste kana ale attaquer ani Mali armée ou bena dominga ko be kandi Mali armée ma utaraya no donje ko lube sira ko terroriste kanu attaquer yo ke musara Mali service musara Mali la jakumuru kone nunu bora kalama ministre yo baraminge nous kumu telia ou kuntise kuga kelege minan takadi atoko ou kuntise kuga kelege minan takadi terrorisme donc we telia minge shogel ko a jatemne ko ministre de ba fo adala ko ale be sira ko terrorisme kana ale attaquer imaginez ko ministre de dum nana ko ka Mali protéger e che jang me janfa kono mo mi nana kale be na Mali protéger ka Mali la kana o era kuma kan kale be sira terrorisme ye kale bi telia ka Europe la ko terrorisme kana na ale attaquer on balmo no ministre kele muntora nga jamana ko est-ce kan manga en raison donc on muru ko ne naka chedo service de renseignement ku bora kalama ministre be ka véhicule blindé ou tabe ka de terrorisme atato ani terrorisme oui lieu de rencontre doké ministre taraka ka véhicule blindé bejo ministre ni véhicule min sera gawo est-ce ya famu kana bora kidala véhicule min sera gawo atete ma véhicule mukanga a be véhicule léger ministre anaka véhicule blindé chimata gawo donc au véhicule nous blindé oui ore di terrorisme après vous avec Mali bolo wakoya no chetuni shogel ko Franci bolmo Franci tieninga moko mununi Franci nana ça dit ba don bo slamé ala nga yafa quoi nga yafa sinon moko mununi Franci nana Franci tieninga kanga service de renseignement bora fin ka Franci la ima e Franci tara o kelen no kudade o tiseka kelen yefo bolmo nu e kelen yefo o be samalo ave comme Mali service de renseignement bora ko kalama chou Franci bi den avec terroriste d'autres tagabo Mali côté de la katana et côté de la ou bien avec terroriste d'autres tagabo jamana de la kanana et Mali kono abi de abi bom ani kelegemena o min dumunu aba fli parachute la ka di terroriste ma ou bien bae ni terroriste bana la France ga avion me bolgana uta kata nu e dugu de la kata u frake balmo shogel ko Mali service de renseignement bora ni ne kalama ko ni be prévu sorole ko de la kan France wele Awan France ma mu kana Nations Unies na. Awan France na Nations Unies na. France kelentini ta soro de. Comme me ka ke ministre fene janfa fenfe ke chawo cheye Mali janfa. Shogel ko ka bere kun dossier farala nyonga. Ka dossier bentremo abina ta fo oni keneka. Dien be farala nyonga. Abina ta fo France ni janfa de ke ministre ni janfa de ke. No kun kera balmo shogel ko wallahi
ko jamana kumbe ko jamana obe jamana la ku kumbe dai to français ka kuni français kunte baraka yan dien wuli che kuni oni kunte baraka yan dien wuli che ko preuve bo olu bolo ko na preuve dara kene kan français sara mo tina songa contrat signé français ko c'était fini pour la France on la ko mali ko ku kana onina ay na nga siganga kuma français ma so e ja ugunobe mais ugunomi me mali bolo klekele ma demandi o sranendo alors yoro la ma français te son a communiquer bagay preuve munu me mali bolo parce que abe sra ba foko asimi nunu be chomina nene man koloshi ka communiquer bagay nunu karale me ka preuve ka vidéo do balancer nunu karale me ka preuve do ira dien mo la donc uguno ba mulu ni mo gundo bi bolo atise qui clé qui qu'elle est sur le plan diplomatique on est français ta qu'elle est odé parce que do bu ira ina pourquoi ante gundo qu'elle est établie donc tant que ni me français abe far on a ala kamato e ma bia français ina le no mali ko a ta ka leska ba habe mali to ko me ada bi wakli be Niger la ina ne mali ko parce que on yi miru la preuve munu me angulo ay baga minke balmo français strana nye shogel ko anga service de renseignement ko ka fon ka colonel Malik Diaw fo ko budget no lutarana ko colonel Malik Diaw na ka chedo assemblée kono ku ya be voter o de ato ko ni bara basira ka ke shogel ma dawma ko ay kuma do fo ama jamana to fo comme diplomatie la ay ni horo la mere ay ni la me a partager pour que ngani horo fo akuma na Algérie ga me am Algérie to fo me yoro bebe kuma taga fain est-ce qu'il y a femme bebe kuma taga fain adasira comme Mali est quelqu'un minaso Mali labe Mali armée ko parce que ni atakale et abe fanga sigira fo ke ani bambaju ni nyonje ko bambaji nu o téléguider ne do mo woro de jamana woro de ka kuma ka mu koro jamana woro service secret au service de renseignement o lu de be bambaji nu kokoro o de la ko Mali labe Mali ko dokera accord d'Alger ko ina ko accord d'Alger ko shogel lebe ka ko dokera accord d'Alger ko ina shogel ko asime instruction dit balo an me point do fo a tienti arabi est-ce qu'il y a fond et Algérie ka ministre des affaires étrangères n'allait kana kuma fo asime ko vraiment ko terroriste no esema mogoy ko sema mogo ku ni Mali ku kata jamana wore la ka sigi ka fo ke ko parce que o sema dimine no akele ngo kuma fo ka don o te shogel ga kuma de anwe renseignement mais c'est ka don Algérie kele ngane fo asimi dimine ko asimi dimina ka dimin ka e tabal koshi kabe ou ka ministre des affaires étrangères ka ta fo ou ka tebuni ko yani dien wuli che ko Algérie date na do Mali crise la tuni ko yani dien wuli che Mali kungango kuma be fo Mali de kono ka ta amada o le lendemain asimi job ti ka be se ka gale ti min fo Algérie ministre des affaires étrangères abson asirangwa ate son ata ti la kala nyeka asimi Abdoulaye Diop ti tuni le lendemain ko Abdoulaye Diop ka ta ti la se kanya akata pour que Algérie ga famu wa ou ka ta ka ti la se kanya pour que Algérie ga famu donc ore la shogel ko jamana do be kuma famu shogel ko nu ya famu kuti klonge Mali la shogel ko jamana do be ko nu kuma don ko bi Mali be niveau mina ko kana se Mali ma ko ni ma fara ka se Mali ma nya ma iba so jamana tura Mali la be problème so shogel ko Mali kungango kuma ay ni lamere ko Mali kungango kuma ka teta fo dien yoroshi la tuni ko bana ko ni be Mali kungango kuma fo abena fo Mali dila ko ni be Mali ni be laini ndoko Mali tendo ni nyonje ibena iba kuma fo Mali dila ay ni yoro lamere ko ka ti sigi jamana worela ni Algérie ni yoro de ko ka ti sigi jamana worela ay kuma a lame kan ya parce que net na kuma développer ko jugo mais abebe kuma informu ngwa ndaro ni afam ambe ya klima bebe kuma informu shugel ko ka ti sigi jamana worela kebe Malion wele ko Malion gana o jamana kono ku gana sigi ka foge ko Malion gana o ka faranyo gana do dakelen fa ka bo dakelen fe minte Mali territoire ko mo mana ti sigi jamana worela minte Mali territoire keba yini Malion oluka ben keba yini Malion ga do dakelen fa ka bo dakelen fe ku bia keba fa ko Mali autorité ko lukana ou bien no lu welela ou baneme kata jamana worela shogel ko
ko mɔgɔ minnu b'o kɛ ko non ko i mana taa vacances la o ou bien i mana taa baara min na o k'i jija et k'i reposer au temps kɔnɔna la quoi k'i kana kɔrɔtɔ dɛ ko Mali bɛ na k'i kana kɔrɔtɔ dɛ ko Mali bi i sɔrɔ yen c'est-à-dire ba bɛ e ɲɛ fiɲɛ ka sɔrɔ Mali mana i bɛ sɔn ka ni Ala ma jan kɛ i bɛ sɔn ka san 10 kɛ o sigi kɔnɔ k'i bɛ ka Mali autorités kɔnɔ ko Mali autorités ka taa o jamana la Mali ko kuma la i tɛna ye Mali autorité kelen tɛ bouger ka taa o jamana kɔnɔ a bɛ ka Algérie ninyɔrɔ de di a ma sisan a bɛ ka Algérie de frapper a bɛ fɛ k'a yira ni Algérie bi a miiri ko Maliden dɔw bɛ Algérie territoire kan k'olu bɛ Mali État wele ko Mali État ka taa Algérie Mali État ka taa sigi ka fɔ kɛ u ni Bamanciw cɛ i kɛra Algérie autorité o i kɛra Malien sugo sugo ko n'o de b'i ŋaniya la k'i bɛ sɔn ka san caman kɛ Algérie yen dɛ i bɛ sɔn ka san caman kɛ o jamana la dɛ ko parce que Mali t'i lamɛn Mali t'i lamɛn wa Mali t'i taa ko Mali t'i taa wa Mali t'i mɔgɔ ci Mali kuma Assimi tile la a bɛ kɛ Mali de kɔnɔ Mali bi bonya de wa jamanaw ka nafigiya Mali situation na a bi dabila ni Mali ko Mali kɔnɔna la ni Malien min bɛ fɛ ni État ka bɛn i bɛ na ni État de bɛ kuma jamana wɛrɛ da tɛ don a la jamanaw da bɛ bɔ a la ko dɔ kɛra nafigiya la ko c'est-à-dire dɔ kɛra jahiliya la wa k'an ka service de renseignement u kɛra sababu ye Modibo Konɛ n'a ka cɛ don an voisin caman n'u ko k'u bɛ janfa labɛn Mali kama Modibo Konɛ bɛ bɔ a kalama Mali service de renseignement bɛ bɔ a kalama n'u ko ko frontière la u bɛ Mali janfa balima aw m'a ye frontière la u bɛ ka baara o baara kɛ armée bɛ ka bɔ a bɛɛ kalama ko c'est grâce au service de renseignement cɛ ko Modibo Konɛ bɛ baara la Choguel ye Modibo Konɛ fo ka Assimi fo a ko mun ye sarasi ninnu ka ko diya ye k'u ti kuma ko ni sarasi tora ka kuma dɔrɔn i ka sarasiya bi tiɲɛ ko Assimi filɛ kuma man d'a ye baara de ka nɔgɔ ale ma ko Sadio Kamara yɛrɛ kɔ i t'ale ale yɛrɛ ti fɛ ka kuma quoi Modibo Konɛ yɛrɛ tɛ ye ɲɛ la est ce que vous voyez colonel Malick Diaw ni fɛn o fɛn nana ko n'a fɔra ko ka faso de supporter n'a fɔra k'a bɛ taa Mali ka intérêt la n'a fɔra ko k'a don kɛlɛkɛminɛ na ko colonel Malick Diaw ni CNT k'u b'a bɛɛ signé u ye baara bɛɛ nɔgɔya u ma est ce que y'a faamu Ismaël Ouague ale y'a se kɛ réconciliation niveau la n balimaw Choguel kumana les 5 colonels kan a ye kumaw fɔ kuma min bɛ mɔgɔ hakili sigi kuma min bɛ mɔgɔ jigi sigi ka tila ka message adressé à l'extérieur ko mɔgɔ da tɛ don Mali la dɛ ko mɔgɔ ko jamanaw bi Mali bonya Mali kɛlɛli a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ farafina yedan kura farafina kɛlɛ Modibo Keita ninnu kun ye kɛlɛ bila niveau min na k'a kɛlɛ bɛ ka daminɛ Mali de kɔnɔna la kɛlɛ bɛ ka wuli wa Mali de bɛna kɛ farafina ka référence ye pour que ka muruti tubabuw ma Choguel ko k'u b'a a baara la wa ni Ala sɔnna ko kulonkɛ tɛ kɛ Mali la ko Mali ti kɛ batɛmɛsira ye a ye nin fɔ kɛnɛ jumɛn kan a ye nin fɔ AGEFO kɛnɛ de kan kita ye a kɛnɛba in kan Choguel kun taara inauguration de la est ce qu'il y'a faamu AGEFO fond fanga minnu tɛmɛna u kun b'a kɛ ka concerts de financer u kun b'a kɛ ka spectacles de financer ja AGEFO ka wari dabɔlen de ko réseau ma se Mali yɔrɔ minnu na a b'a kalama ko Mali yɔrɔ baden de bɛ réseau ma se internet ma se nɛgɛjuru sira ma se Choguel lale ko AGEFO wari tɛ don concert la a tɛ kɛ ka fɛn financer a tɛ kɛ ka événement financer ko AGEFO wari a dabɔra min kama n'o de ye ka nɛgɛjuru sira lase ka téléphone lase ka internet lase Mali localité la localité minnu ni réseau tɛ ko wa o baara de bɛ kɛ a taara Kɔnɔbugu a taara ni réseau ye Kɔnɔbugu yɔrɔ dɔw la a taara ni internet ye Kɔnɔbugu yɔrɔ dɔw la a taara dɔw kɛ Sikaso a taara dɔw kɛ Bita kun ye Kita localité min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Birgo village de Dalala balimaw sous l'impulsion de Dr Choguel Kokala Maïga Assimi de y'a bila a baara la u taara réseau kɛ Mali tellement ni réseau kɛ Orange ma kɛ dɛ État de y'a ka wari bɔ Choguel le y'a demandé ka AGEFO wari k'u ka taa kɛ ka antenne lase Kita Birgo yɔrɔ la Mali tel ka sɔrɔ Orange ka sɔrɔ internet ka se ka sɔrɔ cɛ balimaw ni ne chef d'état y'a ye est-ce qu'il y a faamu ni ne chef de gouvernement y'a ye ni ne homme d'état ye ni nana il faut anticiper il faut gérer c'est prévoir a nana ko Mali localité ko bɛɛ k'i hakili sigi Choguel ko nɛgɛjuru sira internet téléphone a bɛ se Mali localité bɛɛ la n balimaw an taalen Birgo ye
ne kun t'a dɔn ko nin bɛ Mali la ne kun t'a dɔn ko jamana bɛ Mali la a tɔgɔ yɔrɔ bɛ Mali la ko min tɔgɔ Biriko ne kun t'a dɔn ko Kita ko nin yɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ donc nin b'a yira ko Mali localité bɛɛ a bila aw kunna Choguel n'a ka gouvernement avec Assimi ko ɲinama kaw kɔrɛ u natɔ don ni ji tɛ yɔrɔ min na ji bɛ d'i ma forage bɛ d'i ma Choguel ko bɛɛ k'i hakili sigi réseau bɛ se bɛɛ fɛ yen bɛɛ k'i hakili sigi balo bɛ se dɔgɔtɔrɔsow bɛ se ko État ko Assimi ye baara min d'u ma ko fo baara maliyɛnw ka baara de nɔ ye ko ka baara kɛ fantanw ye fantanw fu k'u ye k'u ka baara kɛ fantanw ye ko ka fantanw ka baara kɛ nɔ a ka se ka ye a disons u ka baara kɛ nɔ fantanw k'a santi ko o bilala o baara de la ko wa o bɛ o baara kɛ Choguel vraiment a ye initiative min ta ne serait-ce que nin yɛrɛ fɔlɔ AGFO yɛrɛ la nin ye ko belebeleba ye sinon localité baden bɛ Mali la réseau tɛ yɔrɔ minnu na donc a bɛ ka AGFO wari don o de la k'a wari tɛ don concert la a tɛ kɛ ka foyi financer tant que ale bɛ premier ministre a la AGFO wari tɛ kɛ ka fɛn financer a wari bɛ don nɛgɛjuru sira de la k'a di population ma population minnu ni nɛgɛjuru sira tɛ ni réseau tɛ sɔrɔ u ka localité la donc u natɔ don Mali fantan naani bɛɛ la bɛɛ k'i labɛn ko Assimi y'ale bila o baara de la ko fo maliyɛnw ka baara ye résultat de premier ministre côté vraiment on est fier de lui donc balimaw k'aw fo k'aw barikada ka Fatumata Ɲani Batuli fo a n'a ka délégation ba u cunna Kayi kabako sugu bɛɛ bɛ ka kɛ Kayi artistes invité qualité sugu bɛɛ a bɛɛ bɛ Kayi donc balimaw vraiment an bɛ mouvement an b'i kɔfɛ ko bɛɛ ka t'i ka carte retirer o tɛmɛnen kɔ an bɛ nin safinɛ yira aw la ani nin tulubara in nin safinɛ de ye Washamsia safinɛ n'i b'a ko a bɛ garisigɛ lana a bɛ dawula lana a bɛ siri tigɛ nin ye Cheikh Sufi Ibrahim Buwara ne Cheikh Sufi Lasana Kane ka kalanden balimaw nin y'ale ka safinɛ dilannen de ye ni mɔgɔ minnu mago b'a la minnu y'a ta vraiment u bɛ k'a jɔda ye ni mago bɛ na i bɛ weleli kɛ 75 a tɔgɔ i bɛ weleli kɛ 75 58 76 32 75 58 76 32 n'i mago bɛ nin tulu in fana la balimaw n'i bɛ nin tulu mun a bɛ bonya da i kan a bɛ mandiya da i kan a bɛ dawula d'i kan n'i bɛ commerce yɛrɛ la i b'a ye clients ti kɔ tigɛ i ka yɔrɔ la ni a ka ɲi an balakaw bolo n'o ye musolakaw ye surtout an ka mɔgɔ minnu bɛ tunkarankeya la n'i bɛ nin ta i bɛ sigi yɔrɔ min na i b'a ye ko bɛ diya mɔgɔw ye donc i bɛ se ka weleli kɛ 75 58 76 32 75 58 76 32 o tɛmɛnen ka mɔgɔw hakili jigin Cheikh Sufi Ibrahim Buware a kɛlen bɛ ka jabɛti fura fana bɔ a jabɛti fura n'i y'a ta i bɛ t'i ka taux contrôler ni Ala sɔnna n balimaw dɔgɔkun damadɔ kɔfɛ i ka taux bɛ jigin ni Ala ni kira sɔnna donc ni mɔgɔ minnu mago b'a la i bɛ weleli kɛ 75 58 76 32 k'aw fo k'aw barikada balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sina Juri chercheur salamu aleykum